ye tarata ye février kalo tile 14 san 2023 ni y'a ka donkibaru waati selen ni donkibaru kɔnɔna la docteur Amadou Albert Maïga ni ale ye wasabulon maa ye ale kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ an bɛ taalen cogoya min na tan tɔ kidali kɔni yaasa ka se ka nɛgɛ daw kan fɔ an ka kɛrɛfɛ an bɛna da don an ka walawali kɔnɔna la ka fɔra o kan halisa yaasa ka to Mali kana to a kelen na jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ni olu ye ɲininkɛla n'a bɛ f'o ma ko crise group olu kɔni ye a laɲini Mali ka se ka sigi a terikɔrɔ olu ka bilasiralikan ye ka fɔra o kan yaasa Mali a bɛ se ka sigi malidenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na an ka cakɛdabaw ni a bɛ fɔ minnu ma usines n'o ye kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔw fɛnɛ ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na Mali ɲɛmaaw olu bɛ ka baara kɛ yaasa o baarakɛyɔrɔ ninnu bɛ sigi an ka jamana ma cogoya min na an bɛ don n'olu ye an ka walawali kɔnɔna na k'a fɔra o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna lajɛla n'a ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ sɔrɔ k'aw fana ka walawaliw kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na docteur Albert Maïga ni ale ye CNT wa n'o ye wasabulon kɔnɔna ye o maa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ taali taa cogoya min na wa Kidali yaasa ka se ka sigi Mali yɛrɛ kɔni ma ale ɲɛ b'a la a kɛlɛkan kɔni tɛ a y'a yira k'a fɔ min ye conseil national de transition n'o ye wasabulon kɔnɔna ye o maa yɛrɛ kɔni don a ye min ye jakunguru bila min bɛ taa miniti 12 ɲɔgɔn na si la a ye a ka dusumakasi ka se ka o yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya min kɔni o bɛ n'o ye Kidaliko yɛrɛ kɔni da la ka sababu kɛ Mali ani a jɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ kɔni cɛ n'o ye kɔrɔlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi yɛrɛ bi an bɛ waati min na a y'a yira k'a fɔ an bɛ ka taa taabolo min yɛrɛ kɔni kan yaasa Kidali bɛ se ka sigi anw ka jamana ma a baaraw a taabolo yɛrɛ kɔni a ka suma o kama docteur Amadou Albert Maïga ale kɔni ye ja in bila ja min n'a bɛ taa miniti 12 ɲɔgɔn na si la a ye kɔni y'a yira diɲɛ jamana a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni Kidali kunkanko kibaruya yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ bi n'i ye a jate yɛrɛ minɛ kɔni i b'a ye k'a fɔ min ye yaasa ka se ka Kidali yɛrɛ kɔni sigi anw ka jamana ma jamana wɛrɛw olu kɔni da bɛ a kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Faransi yɛrɛ kɔni ye ani jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'olu fɛnɛ ni Faransi yɛrɛ kɔni o ka di docteur Maïga a ye hakililajigin kɛ bi gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔn fɛ ko n'i y'a jateminɛ OTAN jamanaw olu ye gɛlɛya min ta ka bin Libi jamana de kan o de nana kɛ sababu ye ka se ka Mohamed Kadafi ka se ka nin karaba o nin karabali min yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ Mali kɔni a waati la a ko a ma jɛn n'a kɛlɛ ye a tɛ ɲɛ dɔ la wa a bɛ fɛɛrɛ kɛ yaasa kɛlɛ in bɛ se ka jɔ cogoya min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ in kɔni labanna n'o ye Mohamed Kadafi o kɔni o saya la ayiwa o de nana kɛ dayɛlɛ ye tuguni ka kɛ ɲɛsin banbaatiw ma ayiwa k'u kunda anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan u kun dalen an ka jamana kan u nana ni u ka kɛlɛminɛnw ka se ka olu yɛrɛ kɔni sigi ka bɛn ni jamana dɔ ka teriya ye ani u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma ni baara kɔnɔna n'o ye Faransi yɛrɛ kɔni u donna an ka jamana kɔnɔ doni min kɛra u nana ko olu b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔni ɲini bari ka d'a kan olu ye dɛmɛ don Faransi ma waati min na Libi kɛlɛ tun bɛ sen na yaasa ka Mohamed Kadafi yɛrɛ kɔni wa ka se ka o faga o fagalen kɔ gurupu banbaati wale kɛba ninnu olu fɛnɛ ye dɛmɛ sɔrɔ Faransi yɛrɛ kɔni bolo dɛmɛ min ni o ye ka se ka olu ka yɛlɛma hɔrɔnya min ni olu b'a fɛ k'o ta anw ka kɔrɔn fɛ o bɛ se ka di olu ma cogoya min na o kɛra sababu ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma o kɛra Faransi ani banbaatiw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa nata min fɛnɛ n'o tun b'a jukɔrɔ o de ye Faransi ayiwa ale kun hakili bɛ anw ka dugu jukɔrɔ sɔrɔ ninnu na ayiwa o dugu jukɔrɔ nafolo ninnu o de bɛna kɛ sababu ye min bɛ Faransi ale fɛnɛ bɛ kɛlɛkɛminɛnw ka se ka olu dilan ni a bɛ fɔ min ma ko arme biologique chimique ale ni arme nucléaire ayiwa o bɛna kɛ tɔnɔba ye ka ɲɛsin Faransi jamana ma olu fɛnɛ ko a kɛra cogo o cogo la fo olu ka fara ni banbaati ninnu kan yaasa u ka laɲini ka se ka sabati cogoya min na ayiwa Faransi ale ka laɲini tun ye yaasa ka se ka anw ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ i n'a fɔ min an y'a fɔ cogoya min na k'o kɛ min ye kɛlɛkɛminɛnw ye a bɛ fɔ min ma ko arme chimique o yaasa jamanaba minnu tɔgɔ bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ ninnu ye jamanabaw ye yaasa Faransi yɛrɛ bɛ se ka i yɛrɛ ɲɔrɔ sɔrɔ olu la cogoya min na bi an b'a ye n'i y'a ye kɛlɛ in a gɛlɛyara ayiwa ka hakililajigin kɛ waati tɛmɛnlen yɛrɛ kɔni na min ye Faransi olu ka dɛmɛ donna maa minnu ma n'o ye banbaati minnu bɔra
libi yɛrɛ kɔni kana olu de ye gɛrɛntɛ fɔlɔ ka se k'o daminɛ anw ka finitigilakaw kan min n'a kɛra san 2012 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya agilaw ka anw ka finitigilakaw k'u da ni ka se ka olu yɛrɛ kɔni kantigɛ o baara min yɛrɛ kɔni kɛra faransi teriw faransi jɛɲɔgɔn olu yɛrɛ de kɔni donna nin wale jugu in na yaasa ka se ka ninnu kɛ anw ka jamana kɔnɔ ka tila ka dayɛlɛnni fɛnɛ kɛ yaasa k'o kɛ sira ye sira min ni o bɛna kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma o kama Albert ale y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na yaasa o gɛlɛya bɛ se ka k'u dalakuru wa an kɔni donna min ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛnw na dɔ kɛra Wagadugu ka taa dɔ kɛ bi n'o ye Algérie yɛrɛ kɔni jamana kan n'o kɛra san 2015 yɛrɛ kɔni na bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na bi n'i ye Mali yɛrɛ kɔni jateminɛ ayiwa an kɔni bɛ nin accord ninnu olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka halisa an ka jamana gɛrɛntɛ bɛ ka siri anw ka jamana na o de bɛ ka kɛ sababu ye hali anw ka jamana cɛmancɛ bolo bi wa o kɛra min ye wale jugu kɔni kɛyɔrɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ faransi finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ anw fɛ yan nɔ yaasa ka se ka anw ka gɛlɛya ninnu olu ban foyi kɔni den kelen o ma se ka bɔ a la nka bi a y'a jira k'a fɔ kɛlɛ ni a ma kɛ ECO Kidali a bɛna segin anw tɔgɔ la wa o de bɛna kɛ sababu ye an bɛ se ka Kidali yɛrɛ kɔni ka segin an ka jamana ma cogoya min na nka halisa Kidali ko kuma bi a kɔni o bɛ sɔnna Mali finitigilakaw minnu yɛrɛ kɔni hali n'o y'a sɔrɔ olu bɛ Kidali olu kɔni dagalen bɛ ka yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la bi an bɛ waati min na ale kɔni t'a fɛ fiyewu Kidali ka kɛ tɛmɛsira ye ka don kana Gawo kana Minɛka fo kana anw ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ min ye ka se ka tɔɔrɔ sigi anw ka jamanadenw yɛrɛ kɔni kan cogoya min na bi yaasa ka se ka anw ka tacogo yi k'o kɛ anw ka jamanadenw ani anw ka jamana dugu dɔ la ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ anw tɛ jɛ n'o ye wa anw yɛrɛ kɔni tɛna sɔn o yɛrɛ kɔni ma an b'a fɛ an ka jamana a ka se ka kaanabila malidenw ani anw ka jamana yɛrɛ kɔni ka tɔnɔ yɛrɛ kɔni kama o tɛ se ka kɛ fiyewu fo malidenw anw ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ banbaki kɛlɛ an bɛɛ lajɛlen k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa anw ka jamana a bɛ se ka bɔ nanzara minnu n'olu ka jɔnya wale ka se ka olu sigi anw kan ani banbaki minnu fɛnɛ ni olu bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa n'a bɛ fɔ minnu ma ko rébellion ani minnu bɛ ka jadi walew ka se ka o siri anw ka jamanadenw yɛrɛ kɔni kan an bɛ bɔ yen halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la yaasa anw ka jamana jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko crise groupe conseil crise groupe olu kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la wa n'o kɛra olu ka baara ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ ɲininikɛkulu don wa olu kɔni ko yaasa Mali yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi ka to ka bɔ a kelen na o yɛrɛ kɔni ma wa olu kɔni b'a fɔ Irisi teriya Mali ka dan sigi o la nka olu kɔni y'a jira k'a fɔ Mali ka se ka a teriw ka se ka olu yɛrɛ kɔni caya nka teriw caya kɔni na olu ma hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ se ka sigi k'an tɛgɛ di tuguni faransi ma ko kura wa olu kɔni fɛnɛ ka laɲini kɛra o ye hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ malidenw yɛrɛ kɔni fɛla ye an bɛ to an ka jamana kɔnɔ halisa sɔrɔ ta sira fɛ kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni kun jɔra caman jamana kɔni bɛ ka i tɛgɛ sigi a caman yɛrɛ kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ taa yɔrɔ jumɛn na Comatex ni laseli kun kɛra waati tɛmɛnlenw yɛrɛ kɔni na baaraw olu bɛna daminɛ a kɔnɔna la wa laseliw kɛra ka bɛn ni avril kalo min n'o olu bɛna don n'a nataw la ni ala sɔnna ma ko nin baarakɛyɔrɔ in kɔni a bɛna dayɛlɛ Segu kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye maliden caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni bɛna se ka baara yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na o ka bɔ a la cakɛda min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ n'a bɛ fɔ ko SOREM ni o bɛ tali kɛ dugujukɔrɔ nafolo olu ko ɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli la wa i b'a ye k'a fɔ bi a yira k'a fɔ Mali dugujukɔrɔ nafolo a tɛna tila i n'a fɔ a tilalen bɛ cogoya min na kɔrɔlen wa 100 o 150 o de bɛna di Mali yɛrɛ kɔni ma jɛkulu baarakɛyɔrɔ kura min ni olu nana dugukolo ko taasira la yaasa ka se ka o baarakɛyɔrɔ ninnu dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ jamana kɔni ɲɔyɔrɔ bɛna k'a la 50 ye i n'a fɔ waati tɛmɛnlenw jamana kun ɲɔyɔrɔ kɔni ye 10 fo ka taa se 20 n'a ɲɔgɔnna si yɔrɔ kɔni ma o baara ninnu kɔni olu bɛɛ lajɛlen banna ka bɔ a la ba cakɛda min fɛnɛ b'an fɛ ni olu bɛ fura dilan n'a bɛ fɔ o ma ko INPP o INPP o baarakɛyɔrɔ fɛnɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna se ka dayɛlɛ yaasa tɔnɔ bɛ se ka bɔ ka di malidenw yɛrɛ kɔni ma cogoya min na o ka bɔ a la min ye halisa baarakɛyɔrɔ wɛrɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye sira caman wɛrɛ ta sira min n'o bɛna kɛ teriya ye ani baarakɛɲɔgɔnya siraw ye ni olu de bɛna kɛ sababu ye tajiw fo ka taa se alikamba ale ni nɔgɔw ma an ka jamana ni jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka o lasɔrɔ cogoya min na an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina ale ni Guinée olu ka minisiri n'u ka baara bɛnnen bɛ ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔli ma olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina ka bɛn ni février kalo tile 8 ka taa bila a tile 9 na wa yaasa min ye teriya ale ni baarakɛɲɔgɔnya wa ani ɲɔgɔn dɛmɛ o baara min laɲini kɛra
kɔni kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛyaba lase jɛkulu belebele min ni anw yɛrɛ b'o dɔn farafinna tile fanfɛtɔn n'o o ye CEDEAO ye. Ayiwa o sigi min kɛra i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na ministre ninnu de kɔni fɛ, ayiwa o baarakɛɲɔgɔn min kɔni kɛra a kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin CEDEAO yɛrɛ kɔni ma. O kama ayiwa CEDEAO olu ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ hakilina min bɛ Mali, Burkina fo ka taa se Guinée Conakry ma, ayiwa hakilina yɛrɛ kɔni a tɛna se ka tɛmɛ an ye jamana 15 ye an bɛ to o jamana de kɔni o kɔnɔna la halisa. An bɛ taa halisa farafinna keleya tɔnba n'a bɛ fɔ min ma ko Union Africaine, ale maa ɲɛmaaba n'o ye Senegal jamana ɲɛmaa ye Macky Sall, wa ale kɔni bɛna i ɲɔyɔrɔ ka se ka o di n'o ye Comore jamana ɲɛmaaw ma ni a ye o y'a jɔyɔrɔ ye ka to b'a la ka bɛn ni février kalo tile 18 ye. Ayiwa o baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ hakilina jiginna Union Africaine, ale ye jɛkulu ye farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ni a dayɛlɛnna san 2002 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Jamana 55 o de kɔni bɛ a kɔnɔna la, nka u ka sigi min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ don n'a nataw la n'o bɛ kɛ ka bɛn ayiwa février kalo tile 18 ka taa bila tile 19 na. Ɲɛmaa kura o kɔni bɛna sɔrɔ farafinna n'o ye o jɛkuluba yɛrɛ kɔni na, o bɛ bɛn n'o ye jamana ɲɛmaa 21 yɛrɛ kɔni yɛrɛ ma. N y'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka bɛn ni février kalo tile 18 ka taa bila tile 19 na. An bɛ taa halisa jamana kɔ kan, Iran olu ka jamana ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni bɛ Ibrahim Raisi, ale bɛna taama kɛ taama min n'a bɛ daminɛ bi ka taa bila février kalo tile 16 la, wa min ni a bɛ kɛ Chinois jamana yɛrɛ kɔni kan, wa olu bɛna taa ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baaraw halisa. I b'a ye jamana minnu tun bɛ nin nɔ ni nanzara jamanaw n'a bɛ fɔ min ma ko Occident, olu tun kɛlen bɛ ka olu jamanaw k'olu kɛ bolokɔfɛfɛn ye. Olu jamanaw de bɛ ka wuli sisan ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ o siratigɛ de la min ye Iran jamana ɲɛmaa ye. Ale bɛna taama kɛ k'a daminɛ février kalo tile 14 ka taa bila tile 16 la min n'o bɛna kɛ Chinois jamana yɛrɛ kɔni kan. A kun ye mun ye tuguni yaasa an bɛ segin a kan, ayiwa nanzara jamana mun kɛlen bɛ k'olu kɛ kɔfɛfɛn ye yaasa u bɛ se ka san sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni ka cogoya min na. I b'a ye bi an bɛ waati min na n'i ye Irisi yɛrɛ kɔni ta n'i ye Irisi ta bi, Irisi bɛ ka nanzara jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu bɛ OTAN na, wa ni olu bɛ ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma. Irisi ka kɛlɛ bɛ ka kɛ sababu ye k'u ka sɔrɔ ka se ka olu nagasi an'u ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ, ayiwa ka se ka olu don ngalama. Yani an ka bi don kibaru dalakuru an yɛrɛ kɔni fɛ yan Ala la jarabi ye an sɔrɔ min bɛ tali kɛ an yɛrɛ denkɛ la, wa olu kɔni taara k'u bɛ taa bada la ka taa koli la. O balakoli yɛrɛ kɔni senfɛ ayiwa Ala kɔni ye o yen kɛ olu ni minɛyɔrɔ ye. A kɛra kabini sibiridon, ayiwa ɲininiw kɔni tun bɛ sen na. Ala ye a kɛ a ka se kɔnɔna la, ayiwa an kɔni garisigɛ donna u la kunun n'o kɛra ka bɛn tɛnɛndon yɛrɛ kɔni ma. An ye a suturaliw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. Denmisɛn tun ye maa 3 ye nka maa 2 olu de kɔni nin tora. An bɛ jɛ an bɛ dugawu k'u ye Ala ka yen wusa u ma ni yan ye. U y'an kɔkiti min na Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Hali bɛ taa jɛ jɛmu na Ala k'an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲa ka an ta don kɔnɔ. Ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tugunɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni aw ye halisa u ka se ka olu jidi k'an ka ja ninnu k'olu cari diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na. An b'a fɔ a k'an bɛɛ diɲɛ waati